Tene janvier kalo tile 27 an balimaw aw ni ɲanguma Malek Tudo kibaru kɛnɛ kan bi kunnafoni minnu man bolo ka da ukulu kan o dɔ ye ka fɔ janvier kalo tile 26 an ka fintigi 20 tora bingani wale dɔ la Sogolo kibaraw y'a yira ka fɔ Sogolo n'ale bɛ Segu mara la janvier kalo tile 26 n'o bɛna karido ma jatigɛ wale tabaga dɔw kɔni taara bi an ka fintigiw ka dagayɔrɔ dɔ kan ye ko ni wale in yɛrɛ kɔni kɛra sɔgɔmada joona de fɛ ko wa u donnen ni dagayɔrɔ in na u ye marifaci de daminɛ n'o kɛra sababu ye ni an ka fintigi 20 n'olu kɔni nin tora la ko 5 fana banana kosɛbɛ a yirala ka fɔ an ka fintigi 60 fana kɔni ɲuman bɔra nin ko in na ko jatigɛ wale tabaga ninnu ka fanfɛ mɔgɔ 5 fana nin tora la an bɛ yɔrɔ min na ko bi a yirala ka fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ walasa ka se k'a dɔn mɔgɔ minnu nɔ mana kɛ nin wale in ye fintigi minnu tora la a yirala ka fɔ olu ka suturali kɛra kunungo wulada fɛ Sogolo yen nɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ u la ni k'o dayɔrɔ sumaya o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Sevare mara la jatigɛ wale tabaga dɔ y'a laɲini ka fɔ a bɛ bi an ka fintigi dɔ kan ye an ye kunnafoni minnu sɔrɔ o ko la olu y'a yira ka fɔ an ka fintigi kelen ale de kɔni bɔra ka fɔ k'a bɛ taa sanni kɛ Sevare sugu la ko a kɔni donnen sugu kɔnɔna la sa o y'a sɔrɔ jatigɛ wale tabaga dɔ bɛ yen nɔ ni bese tun bɛ u bolo o de kɔni girinna ka da fintigi kan ni k'a laɲini ka fɔ a bɛ kojugu k'a la nka Ala ni fintigi ka dija sababu a sera k'a ni mɔgɔ kofɔlen kɔni minɛ ni k'a ka bese bɔ a bolo o kɛlen sa ko sugulamɔgɔw de kɔni y'a laɲini ka fɔ u b'u fili cɛ kan ni k'a ci nka fintigi in kɔni y'a banban ni ka se ka taga ni jatigɛ wale tabaga in ye fo u ka dagayɔrɔ la an bɛ yɔrɔ min na ko bi ɲininkaliw bɛ ka tɛngu kojugukɛla in na walasa ka se k'a dɔn a tun bɛ fɛ ka nin wale in kɛ kun min na kunnafoni hukumu kɔnɔna la hali bi an b'a yirala ka fɔ janvier kalo tile 24 mɔgɔ 10 nin tora sirabakan kasara dɔ la Kita a yirala ka fɔ jumadon janvier kalo tile 24 sɔgɔmada joona fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la 6h30 wagati ko mɔbili dɔ n'ale tun bɛ ka taga Kɛɲɛba de o mɔbili de kɔni yɛlɛmana n'a kɔnɔ mɔgɔw ye ni wale in kɛra sababu ye sa ni mɔgɔ 10 kɔni nin tora a la ko wa mɔgɔ caman fana kɔni bananen don nin wagati in na an bɛ yɔrɔ min na ko bi mɔgɔ bananen ninnu kɔni taara ka taa n'u ye Kita dɔgɔtɔrɔso la wa sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ walasa ka se ka nin kasara in kɔni kun jɔnjɔn dɔn sirabakan kasara ko kun kan hali bi an b'a yirala ka fɔ janvier kalo tile 25 mɔgɔ 2 fana bɔnɛna u ni na pɔn kan kunnafoniw y'a yira ka fɔ janvier kalo tile 25 sɔgɔmada joona wagati kɛrɛnkɛrɛnnenya la 5h du matin ko mɔgɔ 2 olu de kɔni tun bɛ u ka mɔbili kɔnɔ ni o ye cɛ dɔ ani muso a yirala sa ka fɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kɔni tun bɛ vitesse de la ko wa u kɔni yɛlɛlen pɔn sanfɛ k'u binna pɔn kɔnɔ nin ko in laselen lakana tigilamɔgɔw ma a yirala ka fɔ fɛn min ye protection civile mɔgɔw ye olu kɔni bolila biribiri ni ka na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ka mɔbili labɔ nka a yirala ka fɔ ni mɔgɔ 2 in bɛɛ kɔni nin tora nin wale in na an balimaw an sera ka kunnafoni minnu dalajɛ ka bɛn bi ma janvier kalo tile 27 o de kun ye nin ye an bɛ dugawu kɛ k'a ta malikɛlɛ daminɛ fo ka na se bi ma mɔgɔ o mɔgɔ nin tora a la Ala ka badabada dali nɔgɔya aw ye aw ni ne Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma